Foli ni walimeno ama kɛ ka di bɛɛ lajɛlen ma bi ye tɛnɛ ye juwe kalo tile saba san 2023 ni y'a ka donkibaru waati selen bi donkibaru kɔnɔna la jamana ɲɛma kolonɛla Simi Goyita ale kɔni ye falen don a ka minisiriw la an bɛna an da don la ka walawali kɔnɔna la ka far'o kan halisa an bɛ to jamana ɲɛmaso la kolonɛla Simi Goyita ka bɛn ni bi tɛnɛndon yɛrɛ kɔni ye Mali drapeau n'o ye jɔnjɔn ye u kɔni u ye o layɛlɛn palais présidentiel la min ye laada ye an bɛna an da don fana la ka walawali kɔnɔna la halisa banbaci kɛlɛ hukumu kɔnɔna la Mali fintigilakaw bin kɛra u kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sevare o kɔnɔna la an bɛna an da don fana la ka walawali kɔnɔna la ka far'o kan an bɛ taa jamana kɔ kan farafinna farajɛla kibaruya minnu n'an y'olu sɔrɔ an b'olu fara an ka walawali kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na bakurubaw kɔnɔna la jamana ɲɛma kolonɛla Asimu Goyita ka bɛn ni samedi don ye n'o kɛra ka bɛn ni juwe kalo tile fɔlɔ san 2023 jamana ɲɛma kɔni ye yɛlɛma belebele ka se ka o kɔni ko o don kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka minisiriw olu yɛrɛ kɔni ka baara taabolo yɛrɛ kɔni na i b'a ye k'a fɔ minisiri min bɛ t'i jɔ fɔ 12 ɲɔgɔnna si la jamana ɲɛma o kɔni olu falenna nka maa dɔw fɛnɛ kɔni tun bɛ a kɔnɔna la minnu ni olu kun bɛ minisiriso min na olu kɔni y'o bila ka se ka minisiriso wɛrɛ u ka kalifa olu yɛrɛ kɔni na misali suruma ye minisiri min ka baara bɛnnen bɛ an ka farikolo ɲɛnajɛ ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnɛbɔli ma wa ale kɔni taara kɛ jamana kɔkan minisiri yɛrɛ kɔni ye wa i b'a ye k'a fɔ maa kura caman olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ donna n'o ye Mali gouvernement kura in na maa minnu don hali n'o y'a sɔrɔ maliden fan caman o yɛrɛ kɔni o tɛ olu yɛrɛ kɔni bugunatigɛ i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na jamana ɲɛma kolonɛla Simu Goyita ka bɛn ni bi tɛnɛndon yɛrɛ kɔni ye laada min ni a yɛrɛ kelen bɛ k'o bila a yɛrɛ ɲɛ kalo o kalo o de ye ka se ka drapeau ni o bɛ tali kɛ Mali jɔnjɔn yɛrɛ kɔni na ka se ka o layɛlɛn ayiwa o baara min ni a kelen bɛ k'o bila a yɛrɛ ɲɛ o dɔ o tun bɛ ka kɛ bi sɔgɔmada in na yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmaso yɛrɛ kɔni na n'o ye palais présidentiel yɛrɛ kɔnɔna la jamana ɲɛma kɛrɛfɛ i b'a ye k'a fɔ baarakɛɲɔgɔn caman olu yɛrɛ kɔni tun bɛ kɛnɛ in kan min ye ka se ka laada ko kɔni ko o fana lakile banbacikɛla hukumu kɔnɔna la an bɛ taa Sevare a ka poste de contrôle min ni ani Sevare yɛrɛ kɔni cɛ ye kilomɛtiri 7 fo ka taa bila kilomɛtiri 8 na ni o ye ti ye ka taa jamana yɛrɛ kɔni Sevare kɔrɔyanfan yɛrɛ kɔni fɛ banbaciw u kɔni ye wulikajɔ ni bingali wale ta ka se ka yen yɔrɔ kɔni sɛgɛrɛ min ye mugujugu caman o kɔni mankan yɛrɛ kɔni bɔra yen nɔ kibaruya fɔlɔ min ni olu yɛrɛ kɔni sɔrɔla hali n'o y'a sɔrɔ a ma bɔ jamana ɲɛmaw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la o de b'a jira k'a fɔ Mali finitigilaka 2 olu yɛrɛ kɔni ni binna nin wale na an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na an bɛ taa an ka jamana kɔ kan jamana kɔkan kibaruyaw la Burkina jamana ɲɛma capitaine Ibrahima Traoré i b'a fɔ Mali yɛrɛ kɔni ye a kɛ cogoya min na jamana sariya sunba ayiwa laɲini de ye yaasa ka se ka yɛlɛma yɛrɛ kɔni ko o don la nka maa caman yɛrɛ kɔni bɛ ka i yɛrɛ kɔni ɲininka nka misali suruma o de kɛra u ka jamana premier ministre ni o bɛ tali kɛ Apollinaire Joachim Kouyalémé de Tambela ale kɔni ka laseli kɔnɔna la laseli ninnu na a b'a jira k'a fɔ u kɔni ka laɲini de ye u ka jamana sariya sunba ka se ka yɛlɛma yɛrɛ kɔni dɔ la min b'a to a bɛ kɛ ka bɛn ni jamana yɛrɛ kɔni taabolo ani a sigibolo min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ bi an bɛ waati min na halisa an bɛ to jamana kɔkan kibaruyaw la an bɛ taa nansarala Suède jamana yɛrɛ kɔni kan olu ka gouvernement kɔni y'a jira kunun kari don wale min ni a taara ka kuranɛ yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka misiriba min bɛ u ka dugu min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Stockholm ayiwa ka se ka kuranɛ yɛrɛ kɔni jeni ni min yɛrɛ kɔni kɛ a digira jamana ɲɛmaw kɔni na o kama u bɔra ka laseli kɛ laseli min n'u b'a jira k'a fɔ k'u bɛ nin wale ka se ka a kɔn ka a dan yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na ko nin b'a jira k'a fɔ de maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ silamɛya yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ kɔni kɔn yɛrɛ kɔni fɛnɛ na o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ jɛkulu min yɛrɛ kɔni bɛ n'a bɛ fɔ a ma organisation de coopération islamique ale kɔni ye laɲini kɛ laɲini min ni o bɛ tali kɛ ka ɲɛsin Suède jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ma k'u ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ min b'a to nin wale in segin kana k'a kan tuguni u ka jamana yɛrɛ kɔni kan
Alisa an bɛ to kuranɛ jeni a kibaruya ni a hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Maroc ale de kɛra jamana kelen ye n'o o ye silamɛ jamana yɛrɛ kɔni ye wale min yɛrɛ kɔni kelen filɛ Suède n'o ye ka se ka kuranɛ yɛrɛ kɔni jeni o min kɛra Maroc olu ka lasigiden min yɛrɛ kɔni bɛ n'o y'u ka ambassadeur ye ale kɔni ye o wele u ka se ka segin ka na u ka so cogoya min na nka min bɛ tali kɛ Suède yɛrɛ kɔni gouvernement fɛnɛ na u ye laseli kɛ u ka laɲini yɛrɛ kɔni kun tɛ nin ye nin wale nasuguya a ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛna kɛ gɛlɛya ye olu ni Maroc jamana yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ a ko Maroc yɛrɛ kɔni ye laɲini min yɛrɛ kɔni kɛ nin ye n'o de ye ka se ka u ka lasigiden min yɛrɛ kɔni bɛ ka wele ka don n'o ye so ko nin kɔni olu nimisara o wale yɛrɛ kɔni na nka min bɛ tali kɛ kuranɛ jeni yɛrɛ kɔni fɛnɛ la u fɛnɛ kɔni ye a kɔn bi an bɛ waati min na hali n'o y'a sɔrɔ jamana wɛrɛw kɔni bɛ yen nɔ minnu ni olu ye silamɛ jamanaw ye hali n'o y'a sɔrɔ u y'a kɔn waati min yɛrɛ kɔni bɛ yen bi Maroc de kɔni ye a ka lasigiden min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko o lasegin ka sababu yɛrɛ kɔni kɛ ko kuranɛ jenina kuranɛ min na a bɛ jenini bɛ dɔgɔyalima ta k'o ɲɛsin silamɛw olu bɛɛ lajɛlen ma ayiwa Maroc kɔni y'a ka dusumakasi o yira ni nin sira in kɔni ye nin fana bɛ taa sigi an ka bi don kibaru la tugun ɲɔgɔn min nabɔ kɛla ni anw ye ko caya ko jidi k'an ka jan ninnu cari an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn a y'a sɔgɔlen to Yeli Vision na an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati